Ami aufu ka wale nyimandoko au bisimila CHERIFLA TV bamananga kunafoni keneka mimbi wala like au ye malikunga ani jien famwara ukunga mafo ngoni ya kumasele abeda mena ni jien selegana ni tomba Nations Unies nyema Antonio Guterres ka dandigali gafe kono gafe mini ukama ko rapport ka beni arabadoye jien selegana ni tomba Nations Unies jabalala Mali jamana kungami izembe akeme ka jira kaba nyini Mali jamana nyema ufe ukalaje ka usindelia Algeria benga nzebe walila ko barsa bukata ka koluga jadimine tamebo akaka fo abeka sina sumaya Algeria benga nzebe mindege no blala Mali de yere mani nyonje Algeria sigi senve na waleli be sina bi Mali jamana nyema ka yechugo ni jensergena ni tomba Nations Unies nyema ka yechugo tekelenye Femi mo semendia oye Mali jamana ministre minyashime Mali ni jamana wara ni nyonje kunyanya na boma Ablaye Diop koyi mvo dugu ye ni oye alamusa Octobre kalo le duruye jensergena ni tomba Nations Unies ka basikili jakulu ministre jabala la Mali fa bala bamako Ablaye Diop aye kumata ka kenedo sigi kenemi ni jensergena ni tomba Nations Unies nyemo fene kumbe akene ka minu nye ministre nyemo ye Mali kono ani jensergena ni tomba Nations Unies nyema ya so America dugu bala New York nga kumbe ka ke jade fe bara numbela jele kera ja kono ukama ko video conference minzebe Ablaye Diop be ka jira jensergena ni tomba Nations Unies nyema ula ka fo olu te ka yeni yechuko ina olu be ka yede ka fo Mali jamana nyemo be ka paranya bake halino ya sorla ko gole ya be walelila konga ko bara chamanu duna Mali jamana nyemo fe mimi se ka to maka jigin ka fo benga zebe abeka wale Mali jamana kono Usmane Zogore ka wala libi anke ka chama bamu Antonio Guterres jien selegenani tomba Nations Unies nyema akasebe fro blalena krengreni ala mumbe talike anga jamana ka lahaleuka aye ajira useben fro kono ka damne juin kalola kata se septembre kalola samba fla ani tan wolovla ako paranya simba make mumba to bolono blala sebe muna nabe be ani basiki ko fo anga jamana kono o ka se ka lawaleya ako bari sabula ka daka femi ye jorona ko e ako kunka famunu yu bolo bla benga sebeina oluka foli nyogonko ode kama anga jamana ministry munga baro be nyeshi anga jamana ni jamana wore ni nyogonche kunyo nyina bolima lajira do sefe munkera feni video conferencier aye ajira ka fo jien selegenani tomba Nations Unies nyema ye kunafoni mimbla akera barna ko baye anga jamana gouvernement bulu kunafoni mi ni folola ka me abeki yena ko benga sebe bolo no bla baraya sienfo e makala alla wale ali sirauka anga jamana fe ministry konongo aba sharia bolo no bla la benga sebe muna wakati ukera asingorola unyagasara ga onata be chesiri adi baraba ukera la mumbato agaseka la wale ya benga sebe mu naletara Algeria faba kono ministry Abdoulaye Diop ka fola ako baraba munkera benga sebe bolo no bla la anga jamana fe o dobi talike ka geleya ujo anga lakana tigila mau ani kulu marama fentigu ni nyogonche a dowere bi talike marama femunu nyongirila sema ani platform ni nyogonche fukata se jekulu mun blala senka anga jamana fe nabi nyeshi ka marama fem mine ku lasako ninga soroka maudo muruba kalala nyema sodo fene sigira anga jamana fe kaseka yele maudo anga jamana lakana kola ako amaina Conference d'entente nationale ko o mun kera lajere baye anga jamana kono mau kaseka nyogon lame ka nyogon famia fukata se kidal marabolo nyema ka siginina ni baraba munu fora anga jamana ministry fe o kofe jien selegenani tomba Nations Unies ka lasigide krengrene mbe anga jamana kono ale ya jira ka fo onata be halibi to babe bara nunuje ministry kene ngono ako abe Mali deme bagaje kulu bela jele ladonia ka fo anga jamana gouvernement labenindo mumbe se ka to bolono blala benga sebe muna aga se ka lawaleya inafo alla ina tokoya mina wa ako abe wele lase uma kele bolo mina sigi G5 Sahel jamana duru tokola uka o kokoroma do niga demeke ka nyeshi ama Lada do sa araba ni ministry uka la dala laje kera uni Mali jamana nyema El Haji Ibrahim Boubacar Keita ni nyonje minye kene weraye ubilaba ka sigi gouvernement ani kunafoni dilaw ni nyonje mafamba bidi mamimo oye jamana nyema yasoka babu sendigi ni jago ministry do Abdul Karim Konate ampi ani ministry chama mbi yenyon dafe kaseka kunafoni di moma minu hora ministry ko la dala laje simbe ni jamana nyema ni nyonje ministry minu mbe ni mafamba kumbe uluka ministry so kunga ka kunafoni ndila ula dunya ulula memese ka to mo bise ka bo ulu numo okera alamusa Octobre kalo le duru anga maminu ngumbe CHERIFLA TV jabarani tokola oye Amadou Kamara ni sedunyare
kuma fama bolila fɛn min kan o ye kɛlɛkɛminanko min ni Mali jamana ɲɛma ka wulikajɔ bɛn bɛ o mɔ ni o sɛmɛndiyala kɛra pankuru dili ye Mali surasilakaw mɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ɲɛsilikɛ naani tɔma Nations Unies wale kelen kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛla jɛkulu minnu ɲɛsin bɛ adamadenya hakɛ lafasali ko mɔ ni olu dɔw kɛmɛ ka bolongɔniden ɲɛsin Mali jamana surasiw mɔ ka fɔ u kɛnɛ kɛ ka adamadenya hakɛ buruja kɛlɛ kɔnɔ fa dɔw fɛ ni adamadenya hakɛ minisiri yɛrɛ wulila ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka taa ye k'a fɔ o fɛn gɛn dɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye kunnafoni sɔrɔ sɛnɛ n k'a fɔ nɛgɛjuru coupe ko ye ni o ye licence téléphonique ye kuma fanbaw bolila olu de ka Abdulkarim Konate an pe ka fɔ la kɛra kuma damadɔw ma a fɔlɔ o tun bɛ an ka lakana kɔnɔ ayiwa minisiri min ni a bɛ lakana kunna n'o ye ministre de la défense ye a da sera avion minnu ni gouvernement y'u san k'u di an ka armée ma tiɲɛ don jamana ɲɛmɔgɔ hamina ko ba min tun b'a la o de ye k'a fɔ kɛlɛ tɛ se ka taa kɛlɛkɛminɛ minnu kɔ fo k'olu ɲini cogo bɛɛ dilan ka di an ka sɔrɔsiw ma bi in na n'a fɔra i bɛ kɛlɛ kɛ ni avion t'i bolo an b'a fɔ minnu ma hélicoptère ka na aw dɛmɛ duguma kɛlɛ la a ma nɔgɔn o de kama président yɛrɛ a ka kunnafoni se bɛɛ la a ye min ɲini gouvernement fɛ o de ye ka kɛ teliya la an ka armée a bɛ se ka pankulu ninnu caman sɔrɔ min bɛ an ka kɛlɛkɛcɛw dɛmɛ n'u bɛ kɛlɛ la duguma aw yɛrɛ bɛ y'a ye o pankulu ninnu yirala jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ la a bɛ tile damadɔ bɔ ayiwa min ye kalata yɔrɔ ye an ka minisiri min n'a bɛ administration territoriale kunna a fana ye laseli dɔ ko kibaruyaw kan aw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn kalata kunfɔlɔ kun kɛra o kun kɛra communaliw ye o kɛra o ma se ka kɛ jamana fan bɛɛ kɔnɔ gɛlɛya donna la yɔrɔ damadɔw la o bɛ se ka se fo commune 50 ni kɔ la o kalataw olu kan ka kɛ ni ala sɔnna a ma décembre kalo tile 17 an y'o yamaruya de di bi an ka tɔnsigi la olu kɔfɛ min ye cercle taw ye n'an b'a fɔ ma président des conseils de cercle ani conseiller de cercle olu fana ka kalata fana bɛ kɛ o don kelen ayiwa min fana ye région ta ye ani Bamakɔ maire du district olu fana ka kalata bolo fana dara nin kalata saba in bɛɛ ni ala sɔnna a ma an kan ka kɛ ka bɛn décembre kalo tile 17 ma décembre kalo tile 17 commune minnu kɔnɔ ni kalata ma se ka k'u kɔnɔ salon ani cercle conseiller ani région ta ni ala ni kira sɔnna a ma décembre kalo tile 17 gouvernement ye o de boloda ka kalata ninnu ko o kɔnɔna la ayiwa ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka kunnafoni ko ma n'o ye ministre de la communication ye aw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn a kuma bɛ sen na a bɛ wagati damadɔ bɔ min ye licence kura ko ye bi in na orange bɛ yan malitel bɛ yan licence sabanan kun dira mɔgɔ wɛrɛ fana ma o fana o t'a ma waleya fɔlɔ mais an y'a jateminɛ min b'a to téléphone ko a bɛ nɔgɔya a bɛ sabati a bɛ se fan bɛɛ nɔgɔya la an kan ka wuli hali bi k'an jɔ ka licence kura wɛrɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma min bɛ se ka na tuguni ka na fara ninnu kan o b'a to téléphone ko bɛ nɔgɔya jamana fan bɛɛ kɔnɔ bon min n'o ɲɛsinnen bɛ an ka hakɛw ma n'o ye ministre des droits de l'homme ye a fana y'i da se gafe dɔ ma a b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ ONGw kɔnɔ u bɛ kɔlɔsili dɔw kɛ u bɛ to ka u ka kɔlɔsiliw jaabi k'a kɛ sɛbɛnfura kɔnɔ k'a cari diɲɛ fan bɛɛ o sɛbɛnfura dɔ de bɔra a bɛ wagati bɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye an ka sɔrɔsiw ye k'u ye dantɛmɛwale dɔw kɛ k'u taara bi mɔgɔ dɔw kan ko mɔgɔ ninnu lajaban ko k'u faga ko o ye ko min ye o tɛ se ka bɛn o papiye in kelen an ka minisiri min n'o ye o b'an ka hakɛw kunna ale ko ale m'o faamu a wulila a sera Mopti u ka gafe in kɔnɔ u ye yɔrɔ minnu fɔ ko dantɛmɛwale kɛra yɔrɔ minnu na a taara ka t'olu maires lamɛn a taara ka t'olu sous-préfets lamɛn a taara ka t'olu préfets lamɛn a tilala ka taa dugutigiw lamɛn a ka o voyage min n'a y'a kɛ a bɛ dɔgɔkun 1-2 bɔ Mopti mara kɔnɔna la yɔrɔ minnu ko fɔra ko dantɛmɛwale kɛra yɔrɔ minnu na a ko ale kɔni taara ale ma dantɛmɛwale ye an ka ministre des affaires étrangères ye a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ an ka kɔrɔnfɛ yanfa la o kibaruyaw don
an'an balima minnu bɛ sema la ani plateforme la an y'an bolo don sɛbɛn dɔ la o sɛbɛn lawaleyali bi sen na a mɛnna kosɛbɛ baara caman kɛra o kɔnɔ aw b'a dɔn k'a fɔ Mena ka région créera o sababu la Tombouctou fana créera an b'a fɔ minnu ka ka furancɛ fanga kɛ n'o ye autorité intérimaire ye olu sigira dugu ninnu caman na patrouille minnu kun fana fɔra ko ka sɔrɔsiw fara ɲɔgɔn kan minnu ye sema sɔrɔsiw ye ale ni plateforme sɔrɔsiw n'an yɛrɛ ka sɔrɔsiw ye u ka jɛ ka duguw lakana o patrouille bɛ baara la Gawo anw dabali banna papier bɔra papier ko dɔrɔn ayiwa min ye o accord lawaleyali ye an senna sumayalen don la an tɛ ka fɛn k'o la donc gɛlɛyaw b'a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'o dɔn gɛlɛya fɔlɔ ye min ye bingalikɛla minnu b'o yɔrɔ ninnu na o ye gɛlɛya fɔlɔ dɔ yɛrɛ ye an bolo parce que u bɛ bɔnbuu da u bɛ fɛnw da sirakun na kumabaw yɛrɛ b'a ye mobiliw bɛ yɛlɛ u ka ko mɔgɔw faga hali MINUSMA mɔgɔ minnu b'an fɛ yan mɔgɔ caman fagara olu bɛɛ la o bɛ se ka kɛ gɛlɛya dɔw ye an bɛɛ b'an bolo di ɲɔgɔn ma k'o gɛlɛyaw teriw de mais k'a fɔ fɛntigɛla gouvernement cɛsirilen don su ani tile hali an bɛ conseil des ministres min kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun président y'a diyagoya ministre minnu da b'a kuma la u ka laseli kɛ conseil des ministres kan min ye conseil des ministres bɛɛ la min ye accord ni lawaleyali ye an ye mun de k'a la an bɛ ka mun de kɛ an tɔ tora mun ye a bɛ président ni ka cogo min a bɛ premier ministre ni ka ten a bɛ gouvernement bɛɛ ni ka ten o fana kɛra wale bi n'o kɛra bi conseil des ministres la o ye jumɛn de ye an b'a fɔ min ma kɔlɔsiliw hakɛw sumanifɛnw kɔlɔsili an ye papier dɔ ta bi conseil des ministres la k'olu kow fana lawaleya aw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn tigitigi k'a fɔ n'i taara bi essence feere yɔrɔ e ye mobili jɔ e ko mago bɛ litiri 20 na n'a kɛra i kun est ce que 20 de kɛra i kun est ce que litiri 18 de ma k'i kun ani n'i taara k'a fɔ i bɛ taa 100 kilos san est ce que ɲɔ la ou bien malo la est ce que kilo min dir'i ma kilo 95 tɛ 5 t'a jɛ donc olu ko minnu bɛ yen n'o ye ka mɔgɔw ka hakɛ d'u ma yɛrɛ gouvernement ɲɛsilen don o ma depuis wagati damadɔ an ye sariya bulonba dɔ ta n'o ye loi ye o tɛmɛna o loi yɛrɛ fana ka kan ka lawaleya ni sɛbɛnfura min ye bi o de taara donc service dɔ o bilala sen kan an b'a fɔ ma agence malienne de météorologie olu ka baara bɛna ɲɛsin o ma Nyame Niger faba la min ye farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO farafina jamana ɲɛma musow olu kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn bɛ ba dɔ la min ni a n'u donna ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen ye a denbaya kun bɛ Niger jamana ɲɛma Mahamadu Isufu bolo Mali jamana ɲɛma furumuso Keita Aminata Mayiga bɛ kɛnɛ kan ani a jamana ɲɛma furumuso ɲɔgɔn farafina tile bi yanfa jamana 15 la u ka ɲɔgɔnkunbɛba ye min ni a n'u donna alamisa tɛmɛnen fɔra ɲasingbe ale de ye farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO a ma ɲɛma ye bibi in na o fɛnɛ bɛ kɛnɛ kan kuma fama bolila fɛn min kan o ye balakaw ka bana ye sugunɛbɔn bana u k'a ma ko fistule obstétrical la bana do bana min wɔlɔlɔ ka bon a bɛ ka dadigi kɛ an balakaw la a sidɔn tɛ ka ɲɛ fɛnɛ furaw minnu ni olu kan ka kɛla ka se ka maninfin yɛrɛ lafiya wale kelen ka maninfin kisi a mɔ olu kunnafoniw ti di ka caya a kunga a barata bana in a ka tɔɔrɔ a tɛ dan balakaw dama mɔ a bɛ se denbaya mɔ a bɛ se sigida mɔ o de kosɔn min ye farafina tile bi yanfa jamana ɲɛma furumuso ninnu ye u kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛna lajɛ ka hakili jagabɔbaw kɛ min bɛ se ka to jamana 15 ninnu kɔnɔ a kɛlɛ o bɛ se ka boloda fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka balakaw kisi ka bɔ sugunɛbɔn bana tɔɔrɔ ma barisabu ka da ka jateminɛw ye a jira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔla farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔ CEDEAO jamana 15 min ye lakana kɛnɛya tigilamɔgɔw ye olu bɛ ka u segew kɛ o n'a ta bɛɛ musolaka 2 min ni sugunɛ bɔnbana don bɛ olu gɛrɛzɛgɛ la dali masa sababu la aya o musolaka 2 fanba o bɛ farafina tile bi yanfa kɔnɔ in de la o kumana ka kan wuli ka jɔ ka kɛ ka bana in gɛlɛ o de kosɔn Mahamadu Isufu y'a jira k'a fɔ nin kɛnɛ min sigilen la nin ye farafina tile bi yanfa jamana ɲɛma furumusow fɛ ko kɛnɛ don min kan ka kɔkɔrɔma don ni ka fo barisabu ka da kan ko ne ma min ko k'i bɛ sugunɛbɔnbana kɛlɛ bɛɛ k'o y'i kɛlɛ ye ka balakaw ka kɛnɛya ko de do bala fɔra ɲasingbe y'a jira k'a fɔ min ye farafina tile bi yanfa jamana ɲɛmɔgɔw ye
akaka u ni farafina jamana ɲɛma furumusow ka jɛkulu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka bana in ka a kɛlɛ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Marcel de Souza ni ale ye communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO commission ma ɲɛma ye. Ale y'a yira k'a fɔ a bɛ weleda kɛ ka ɲɛsin farafina jamana ɲɛma furumuso ninnu ma tilebiyanba fɛ hali bi u bɛ se k'u cɛsiri cogo min bɛ se ka to sugunɛ bɔn bana in a bɛ se ka kɛlɛ farafina tilebiyanba jamanaw kɔnɔ. Adamadenya hakɛla pasajɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ commission nationale des droits de l'homme CNDH ma ɲɛmaw ye taama kɛ ka bila jamana kiiribulonba cour suprême na a ma ɲɛma. U taakun ye fɛn min ye hali bi u bɛ se ka jɛɲɔgɔnya don u ni an ka kiiribulonba ni ɲɔgɔn cɛ adamadenya hakɛ lapasali kunga ani a donni bala ka a cari Mali jamana kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye a ma ɲɛma ye ni o ye commission nationale des droits de l'homme CNDH ma ɲɛma ye Maître Kadija Sangare Kulubali a ko waleɲumandɔn wɔlɔ de bɛ kɛ tɔ fɛ ka ɲɛsin cour suprême ma ɲɛmaw ma. U ye olu bilasirali ni u dɛmɛni ni u dɛmɛli min kɛ min bɛ se ka to yɛlɛmaw bɛ se ka kɛ commission nationale des droits de l'homme CNDH kɔnɔ jango a kɔnɔtɔndenw u bilan bɛ mina min kɔnɔ mina in u bɛ se ka fa ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen dafa ko o waleɲumandɔnboli bɛ kɛ ka ɲɛsin cour suprême ma. A ko a ka kan jɛɲɔgɔnya ka don cour suprême ni commission nationale des droits de l'homme ni ɲɔgɔn cɛ ko barisabu ka d'a kan u bɛɛ lajɛlen ka hami ye fɛn kelen de ye. O tɛmɛnen kɔfɛ min ye commission nationale des droits de l'homme CNDH maaw ye u latiliyanba fɛ u labanna ka se yɔrɔ min na o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa min bɛ yen nɔ ni o ye jamana tɔgɔlama ye ka surunani dɔ kɛ médiateur de la république docteur Baba Akibo Aidara. U selen a fɛ yen nɔ min ye commission nationale des droits de l'homme CNDH ye a sigikun ye fɛn min ye tɔnsiya min don u ye u nɛ don o la ko walawala docteur Baba Akibo Aidara ye ni ka sɔrɔ k'a jira k'a fɔ u b'a fɛ fana ni o fana ka jɛɲɔgɔnya fana don u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to u ka laɲini ye fɛn min ye barisabu ka d'a kan surunani donba ni o ye médiateur de la république ye a bɛ surunani don in kɛ de jango dɔ ka hakɛ narakira la o bɛ se ka segin o ma cogo min o kumana olu minnu fana ka tɔn ye commission nationale des droits de l'homme CNDH ye k'u kuntilennaw ye kelen ye u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Jamana sariyasunba kɔlɔsiyɔrɔ conseil cour constitutionnel ɲɛma ni o ye Manasa Daɲogo ye ale fana ye jɛkulu kura dɔ ma ɲɛma bisimila jɛkulu kura dɔ min sigira sen kan ka ɲɛsin dunkojuguya kɛlɛli ma u k'a ma ko office central de lutte contre l'enrichissement illicite a ma ɲɛma Mumu ni Gindo a nakun kun ye fɛn min ye Manasa Daɲogo fɛ yen ka lajɛ hali bi u bɛ se ka jɛ ka baaraw kɛ cogo min o tɛmɛnen kɔfɛ office central de lutte contre l'enrichissement illicite dunkojuguya kɛlɛjɛkulu in a kɛn bɛ ka hakilina ta ka taama ka bilabila fangabondaw na ani kɛnyɛrɛ jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ani olu bɛ se ka ɲɔgɔn lakodɔn ka ɲɔgɔn fɛ k'u dɔn min ye Mumu ni Gindo ye a yira k'a fɔ olu ka se Manasa Daɲogo ma a dabɔkun ye ka se ka bilasiralikanw ni ladilikanw sɔrɔ ka bɔ a yɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sariya min kɛra sababu ye ka dunkojuguya kɛlɛ jɛkulu sigi a kan ka baara kɛ ni sariyaw minnu ye olu bɛ se ka wale cogow minnu na ya ko Manasa Daɲogo bɛ se k'u bilasira cogo min ko wa ko taama in fana na ko u nimisi wasara barisabu ka d'a kan Manasa Daɲogo a ye bilasiralikan minnu fɔ u ye ani ladilikanw o ye u kɛtɔ ka min ye sariya ye ka wale u k'u jan don fɛn kelen na a dunun ni bala kana se ka ta ni ka maaw bɔ u taabolo kan ko barisabu ka d'a kan jamana yɛrɛ mago bɛ fɛn min na bi o ye basigi ye o kumana u ka lajɛ sariya in a waleli wajibi don barisabu ka d'a kan sariya don min bɛ nka waletɔ kana kɛ sababu ye ka maaw bɔ u taabolo kan ka jamana basigi tiɲɛ a ko a bɛ o latilikanw kɛ ka u bilasira o kɔni y'a jira k'a fɔ u nimisi kɔni wasara u ni Manasa Daɲogo ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnyaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye office central de lutte contre l'enrichissement illicite ye dunkojuguya kɛlɛjɛkulu in a kɛn bɛ ka nin dama in de jujɔ ka bila fangabondaw la. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Senegal jamana kɔnɔ minisiri min ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale kɛnɛ kɛ k'i den ka ci di kɛnyɛrɛye dɛmɛni kɛ jɛkulu dɔw ma minnu ka baara bɛn bɛ bololamaya jɔnya kɛlɛli ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mauritanienkaw fɛ yen bawo a ɲɔ ɲɛ bɛ yen de aya min ye o kɛnyɛrɛye dɛmɛnikɛ jɛkulu ninnu ye u ye lajɛ dɔ de kolokolo Senegal faaba la Dakar min kun sen bɛ u kun bɛna lajɛ k'u nɛ don tɔɲɔniw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ ka bolo da Mauritanie jamana kɔnɔ ka ɲɛsin farafinden mɔ wolo jɛma fɛ ni a bɛ sanga na ye
ko ministry kena ke ki den ka ajirawla ka fo u ka lajɛ k'u ka lajɛ ninnu bɔ a mɔ Senegal fabala Dakar ka sabu kɛ Mauritanie jamana fɛ ko tɛna kɛ ko in kɔni ma se ka kɛ a bɔra jɔ a kɔrɔ siɲɛ fila sibiri tɛmɛnen ani alamisa u y'a bolo da cogo o cogo a bɔra a jɔ a kɔrɔ nka maa min yɛrɛ bɛ Mauritanie jamana kɔnɔ ni a kɛmɛ ka tɔn sigi ni fangasinamatɔ ɲɛmaa fɛnɛ don ka ɲɛsin bololamaya jɔnya kɛlɛli ma Mauritanie dugukolo kan u ko a ma ko Birama Da Abeydi ale y'a yira k'a fɔ Senegal ma ɲɛmaaw ye nin ko min kɛ nin ye ale b'a faamu a tɛ jigi u la barisabu ka da kan ko Senegal ma ɲɛmaaw ko u bɛ ka jɔrɔ n'u ka denw ye Mauritanie jamana kɔnɔ ni ko in tora ka kolokolo Senegal fabala Dakar k'a kɔlɔlɔ ndan dɛ ka ɲɛsin Senegal ka den ma Mauritanie jamana kɔnɔ ko kumana k'a tɛ jigi Senegal ma ɲɛmaaw la ko nka Mauritanie jamana ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ kuma suli ko do an b'a ladɔnya k'a fɔ Senegal yɛrɛ ni Mauritanie jamana jɛ tɛ o n'a ɲɔgɔnna jɛdumanba ye barisabu ka da ka Gambi manga senbɛ kalata kɔfɛ manga min ni Yahaya Jammeh kun gɛn kun bɛ k'i murukuru dakoya k'a ti fanga bila ani Adama Barrow ni ɲɔgɔn cɛ Senegal ni Mauritanie kun tɛ hakilina kelen na min ye Ould Abdelaziz ye Mauritanie ma ɲɛma ale kun bɛ Yahaya Jammeh fan bɛɛ ale yɛrɛ ye kuma ɲɔgɔnya dɔw kɛ Gambi fabala Banjul la ani Yahaya Jammeh ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu nka Macky Sall kun tɛ ka Yahaya Jammeh kɔni musalaka fiyewu bawo ale yɛrɛ kun sina ka CEDEAO kɛlɛbolo yɛrɛ k'a wuli ka kunda Gambi jamana kan o ye gwɛlɛya dɔ ye Mauritanie ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye taji ko ni gazi ko kuma ɲɔgɔnyaw minnu bɛ ka kɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu o la. Alamusado Octobre kalo tile 5 kun ye General Philippe Mangu Laurent Kudu Gbagbo kolowarikaw ka jamana ɲɛmaa min bana ka fanga bila sebaya dilen kɔfɛ Alassane Dramane Ouattara mɔ ni kalata kɔfɛ mankan kɛra sababu ye ka maa ba caman bɔnɛ a nin na General Philippe Mangu kun ye Laurent Kudu Gbagbo ka surasiya ɲɛmaaba ye maa min na ko in bi kɛ wa ale yɛrɛ bilama a kɛn bɛ seere ye diɲɛ seregɛ naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI la Hollande jamana kɔnɔ a ka seereya laban bɛnna ni alamisa Octobre kalo tile 5 ye min senfɛ a ye fɛn caman fɔ a y'a jira k'a fɔ maa min na ni kalata jaabiw kɔni bɔra k'a jira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara de ye sebaya ta Kolowari jamana kɔnɔ k'ale ye ladilikanw ni bilasiralikanw fɔ Laurent Kudu Gbagbo ye k'a k'i janto a yɛrɛ la n'o tɛ k'a bɛ ka taa dangan min na ko farati dangan don ko barisabu ka da kan ko maninfinw na bɔnɛ u ni na k'a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ Laurent Kudu Gbagbo ye ko nka k'a ma sɔn ka kuma mɔ a y'a yira k'a fɔ ale bɛ wajibiya ka tiɲɛ fɔ diɲɛ seregɛ naani bina k'u ka nin kiiribulon in kɔnɔ barisabu ka da kan ko a ye chrétien den ye ko pasteur den ye ko kumana ko a ka kan ale ye fɛn min ye a ɲɛna a ye min mɛn ko in waati a ka o lase a y'a jira k'a fɔ Laurent Kudu Gbagbo ni ale ni ɲɔgɔn cɛ jɛ maa minnu kɛn bɛ k'u kɛ ko u ka jɛ kun ye o n'a ɲɔgɔnna jɛdumanba ye a y'a ko fɛ ka fɔ a si la ko ale ni président ka jɛ kun ye fɛn min ye jamana ɲɛma a n'a ka sɔrɔdasi ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ jɛ don kɔrɔ ye ɲɛma ani dugumama ni ɲɔgɔn cɛ jɛ don k'a bi dan ye a tɛ tɛmɛ o kan a ko min ye Laurent Kudu Gbagbo ye ko jɛkulu dɔ tun bɛ yɛrɛ la ka na jɛkulu jati ko brigade u k'a ma ko sekwasi ko Laurent Kudu Gbagbo diɲɛ seregɛ naani tɔma Nations Unies kun kɛn kun bɛ ka bariko da Kolowari kun kɛlɛkɛmina o tɛ san a fɛ ko Laurent Gbagbo y'o sɔsɔ ka kɛlɛkɛmina doni k'o bila sekwasi ka bolo kan ko kɛra sababu ye ka da sago ka maa caman bɔnɛ a nin na commando invisible min bɛna kun bɛ abobo ni a kɔnɔmaw kun ma si dɔ kun bɛ to ka bala kuma bɛ ka cɛni don Laurent Kudu Gbagbo ka maaw kun a y'a ko o walew minnu bɛna kɛra ko o ma bɛn a bɔtɔ kɔrɔfɔ la a ko a bɛ a ɲini Fatou Bensouda fɛ ni o ye CPI ma ɲɛmaamuso ye a ka diɲɛ di a ma a ka yafa ɲini Kolowari jamana den bɛɛ lajɛlen fɛ ale n'a ka surasiw tɔɔrɔw minnu sera jamanadenw ma ko bɛɛ lajɛlen ka yafa ani a ka surasiw ma. Togo jamana kɔnɔ hali bi wulikajɔw ni nisɔngoya taamaw boloda bɛ fan bɛɛ fɛ fangasinamatɔnw fɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Togo faaba la Lomé alamusa tɛmɛnen ani marabolo caman na fangasinamatɔnw ye nisɔngoya taamaw sigi sen kan fa bɛɛ lajɛlen la u ka nisɔngoya taama dabɔkun ye fɛn min ye jamana sariya sunba ka yɛlɛma ka bɛrɛ bɛn walasa a ka bɔ lemurubaya la ka bɛn maa kelen damɔ a ka tila bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Fɔlɔ Ɲasigba yɛrɛ de ka fanga yɛrɛ de nɛgi tɛ u la bilen nin ye u ka dantigɛliw ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ kabini septembre kalo ni nisɔngoya taamaw daminɛna Togo kɔnɔ a kɔni bɛ ka kɛ fa bɛɛ lajɛlen la tile fila o tile fila a y'a min ye Fɔlɔ Ɲasigba yɛrɛ n'a ka fanga kɔni ye u y'a lajɛ ka na ni sariya se dɔw ye k'olu dajira wasabilenw kɔnɔ wasadenw na
nga fanga sinamato majeni o ye barsabu kadaka o sharia se ndajira le kono kuma ya jira ka fo do jamana nyama ka manda abidan flala ina fo fanga sinamato ya nyini njugo mi nga o fenati do bala fo samba fla ani muga ni samba fla ani muga dafara o koko imbi soro ka damina e for nyasi mbe bi soro ka manda fla keli nyanyini o te fanga sinamato on ve ko ye oluba fe 1992 jamana sharia sumba o kana no nana be o ye for nyasi mbe ka fanga ko bane bawo ay manda fla ke kaba Ali Bongo Odimba Gabon jamana nyema ani madokume kiri la Faransi jamana kono kuna fone dila do ko Pierre Peya ale de gafe do bo wati do la gafe min welila ko nouvelle affaire africaine farafina kungangu kura o gunula ko minumbe kulu do bange minu zebe akengume ka jira ka fo Ali Bongo Odimba afa Omar Bongo tilela kwa kungengume ka wale jugu cha mambulu da odoye ayami Jean-Pierre Lebumba Omar Bongo ka directeur de cabinet ko akye o fali nyanyini chien fla kwa mako tentative d'assassinat o temene ko fe ko George Rawiri ni oye wasablo sena nyemaye odoni kama kwa ma fe fana ka kengono ke okono ko fa Ali Bongo Odimba kwa mena digafi mbora awilla ka se kiriblo ma France jamana kono ka fo e ma jeni ni ngoro fo nunu ye kwanyo nzoro boko jeni ne ka kirimi njala tigera ala musa temene Faransi jamana kono kiri ye kuna fone dilai mine ka fo aye feminu nzebe dalu jonjo ndebulu minu mbise ka kunu numbela jede semendia o kuma na menye ero wari bakilenye aya bo sara o temene ko fe gafe mbora kuna foni boso mina gafe boso mina aya o ma fene ni o fene be akola o fene bi bakilen zara aya ko ngoni njala tigera ni njugu indila Jasirgana serigi jamana ka kiriblo kurbinal international CPI jakile do bi kuna foni di sodo fe mimbe France jamana kono ko Mediapart ukeme ka jira ka fo menye fatu ben suda mimbe CPI nyema yala bi ko fen jamambe no kai ikwado ulu koro ka sora resema kote ko barisa bukada ka fora mamingo nyema yala ko ukume ka blasera yoro chamana ko ukumi den ka fen jamambo ayika kume ka barakeni oyeko koro yeko akunde jonyora ye binakuka kase ka bara nununge ubajira ka fo ma wore di kume ka ko ni ndajurunga zalo kata adongo fafe o kampo ni oye CPI nyama koroye ale bilama de jakile do kuna foni di so Mediapart yinfe we dasira kerengere ni nyana kulu wari manga fene mo mi zembe ubeka CPI sebe koro jalaki ko sebe fatu ben suda ari kuma meminge abora kala selike ka jira ka fo ale bisega ka ni yoro ina ka fo kabine ale nana CPI nyama yala abeka barau barake abeka barau bela jeleke CPI sharia ude kono wa makapuma kande kaleke ka barake abeka barake ni statut de Romundi ni oye CPI yere sigika aya ko ale be ka barake ni ode kunga ko yoro minu vole do ale ka barake la fla kunga ko luke daluwi adalute ale ko ne mbolo jalaki langa bina segesegeli ko ni dayele aka kiriblo kono ka nyishi ma fla nunu mo o femino vole do mo no ya so la ko chinya do nyangini uminu kanga buluda oluna buluda ama uladonia ka fo CPI bilama ma chama ngeme ka bulungwani nde nyeshin amoko na nyona kiri julin kiri jelende tige akono anake nyanguma o kabe ka barake setigi jamana do de ye barasa bukada ka farafina jamana nyemo debita nyonzoro akene kayino minye nazarala nyemo wi udute kaji Amerike jamana surasi uminu mbira Niger checheka bamanju kabulika jo jandale do simbe o kera sababu ye ma chama ngase ka donga fo ja Ameriki jamana be chenche kanana abarata G5 Sahel kele bolo sigili kula ukeme kumuru kurunda ko yako na bolotina bo kabla ukabuluka o ngamenye masaba ye Ameriki kele chaula olu sera katasa chenche kanana oye makono gwanga maminu zomika ja oluko kama ngabalama na barza bukadaka kabini san 2000 bafla Ameriki kele chau be chenche kanana utoko fola kunye ko PSI san 2004 ayiramana ka ke TSCTI o kwani me ajira kene ka fo utakunte do wore cheche kanana jamana uminu mbe olu surasi ukaseka olu dege keleke chugula ani minere labara chugula ko oye utakunye o ngamenye jukoro bara uminu mike makoni nde udo o nga Ameriki bila makoni ni ngumi ngele flani ya kusoro cheche ka ukira sababu ye chama ngoni ngado ka fo Ameriki jamana be cheche kanana o Washington ni o ya Ameriki dugu baye mamena ni Ameriki ma nyemo ya meka fo kama sabatura ba manjuka jandalela minye asurasi nyema doye ya yira ka fo olu kwani halibi ubla kunye fe minye cheche kanana kuni na fembo ukatabulula mami yere dombe ni puma be
dandigɛli ye kunnafoni sɔrɔ sarakura sanfɛ jamana ɲɛma Donald Trump a n'a ka tweet baw ko yi ngɛlen a kɛlen ka mɛn a ma sɔn k'i dandigɛ a ko kunkan Maison Blanche la ni o y'a daga yɔrɔ ye alamisa don a ye kuma bɛɛ lajɛlen dɔ fɔ fɔ Niger kunkan kuma o ye maa caman ngɔnɔ gwa o b'a jira k'a fɔ Amérique jamana hali ni maa caman da dɔn k'a fɔ u bɛ cɛcɛ kan u bɛ ka baara kɛ cɛcɛ kana na bamanjiya kɛlɛli kadara kɔnɔ. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye ka wale ɲumanfɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ CHERIFLA TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.